Zaidu kule bamana de achefari. Yan fenjugu. Yan fenyuma. Yan kojugu. Yan konyuma. Faso. Blonda. Shukoro. Nenana. Nebole make. Nina blala nywana. Nina ya sanji nani ye. Aye miri soro. Katasi soro. Kasagako. Kana bolo da ko ko yafa. Ne yafara. Dali masa ito aka masayala. Ayaka ketake. Ne dogoke. Uka kalifa minanala. Haiwa fasu. Blonda. Nte kumasuli fe. Audi ko badenya be sisi. Nkate mene. No eche. Nte feka malo. Nte feka malo. Nte feka malo. Kolokodua. Mawula. Kono min bi to sanfɛ. Ka yɛgɛyɛgɛli kɛ duguma. N'o jiginna o bɛ fara kɔlɔn sen. Kɔlɔn kɔnɔ bamba. Den kelen tɛ suba. Ɲɛgwamuso 9. Anw bɛnba minnu tɛ kuma sulu fɛ. U tɛ lamaloya fɛ. N'o ye diɲɛ ye. Ta ka wuli balaw. Na. Nikoro. Nani ka diɲɛ. I bɛ tile 40 de kɛ farikolo in na. Taga. Mode. Nam. Ni nali ye. Be fɛ ka fɛn f'i ye. Ka fɛn di ma. Ma min di n yɛrɛ woloden ma. N'o y'i fa ye. Okay. E k'i ɲɛ tugu. I ɲɛ bɛ mun na? Foyi. I ɲɛ tugu tugun. E ɲɛ bɛ mun na? Ba digi ko. Ne ɲɛ tɛ foyi la. Anw ka bulondaw. Anw ka sukɔrɔw. Anw ka ko bɛɛ lajɛlen. Kɔrɛw. Olu de y'a yira e de ye nin jamana in da ye. N bɛna fɛn min d'i ma ne m'a di fa ma dɛ. N m'a fɔ a ye. Nka e de n'a ka kan. Nka e b'a dɔn fɔlɔ ko diɲɛ wɛrɛ bɛ yen yan. Ba. I t'a to an ka tiɲɛ f'i ye. Kɔrɔ bɛ fɛ ka digi k'i hakili la. Ne kɔni bolo. Diɲɛ min bɛ yen nɔ n'an filɛ o kɔnɔ nin diɲɛ wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ wa an bɛ suma yɛlɛma ka bɔ nin de kɔnɔ. O ye fili jugu ye koyi. Cogo di tan? Diɲɛ in bɛ yen dɛ. Nka diɲɛ wɛrɛ bɛ yen. Hatɛ. E bɛ se k'a fɔ ne ye kabiri i bilala sagagɛn na fo bi e ma se yɔrɔ la k'i fariganse ka kuma i fɛ. Caman n'i bɛ baga gɛn na yɔrɔ bɛ yen nɔ ba n'i donna yen i faragasi a bɛɛ lajɛlen de bɛ kuma i fɛ. Kosɛbɛ o b'a yira
Nye were be minteni nye new chamambe. Igelea mena femin dima. Kana son ka boy furuko kono ban ko ma janto lentila. Fo ma buluka bay kuna. Uki kolosi. Note ni bori furuko la ni wore bise kana do ala de. Wa bise ka nyumange chumi abise ka jumange ti. Yen korofo emi. Inyabula de. Bien dante ni bien yede. Bien wore be. Ba. Ne koni korofo emi bela jule me. Yani chukoroba ki ishi jaira. Ibi no jerira. I kanana ne lasi ya ki be fen do ne kungulo la i ti se ka ne kala dalumina. Ne afi ngi boto e an kasoro e makalani. Jon kungala. Che kilingilin be Ko sabe. ni mogo mugu celen diga ke mogo furugo kono. Be kan ga doni nyini. Be kan ga kala. Doni. Wori be diwichi. Kito bila. Kashini ko bila. Ko sabe. Mani fiento te ta manyo mai. Jai nyebe ko era la nyete mina. Modi. Nam. Saka jigi ba kumbrile. Sira dombali atede. Metada ni ya sisa. Sabali. Ah? Ebe ka mune kono nite ni lawuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la dɛ. Ni mesene la ko ye flaga la ka tɛmɛ. Diɲa fi ɲɛna kuma caman baden dabila I ka lajɛli kɛ. Ne yɛrɛ de b'a fɛ dɛ k'an sigi e sigiyɔrɔ in na yan. I kɛ pewu. I b'i sigi sisan. Anche. Basi t'i la kun. Sabali. E ka gɛrɛ. Hai. Cala ka ni faga ka taa quoi. An ka taa. Ni ani dimi. Dimi ba ye dɛ.
Badu ani Bana. Jugu ani Masaya. Denɲɔgɔn ni kɛnɛ. Nin ye kojuguba de ye. Wa nin ye diɲɔgɔnlamɔgɔ min ye. U gindo bɛna da kɛnɛ kan dɛ. Ne tun nana kibaru min ɲini. O de sɔrɔlen filɛ nin ye. Nka nin ye fiɲɛ kolonba de wulitɔ ye k'a kunda anw ka dugu in kan. N bɛ jigin dugu kɔnɔ. N bɛ taa nin saraka bɔ, n bɛ taa nin ko tɔ ɲɛɲini. Nin ye kojugu dan ye sa. Nin ye kojugu dan ye. Nka nin saraka ni nin ma bɔ, ni nin ko in yɛrɛ kelen ma kɛ wa a ti mɛn a bɛna kɛ. Fo ne ka n senna teliya ka taa nin saraka bɔ. Nka bamananw ko boli bɛ kɛ ka fura o fura kari. Tobili t'o ɲɛ koyi. Balabalali t'o ɲɛ. Cɔngɔli de b'o ɲɛ. N bɛ taa nin ko saraka. Sini ka jan. I ye maa garisɛgɛ dumantigiba de ye. I garisɛgɛ ka di kosɛbɛ. Ni ye kɛnɛ karabɔ dɔ susuma bere ye. Kabi kuna sinigo i y'a fɔ ɲɛna. N y'a ɲini. N y'a sɔrɔ. A filɛ. Duga i ni ce. O tɛ foli kun bɔ. Nin bere in. N'i ye nin bila da o da la. I bɛ se ka o sokɔnɔ minɛn kɛ kɛnɛma minɛn ye. K'a to mɔgɔ si ma i ye. Nka nin dɔrɔn tɛ wasa cɛ bɔ. Duga dɔnni ye fitini de. O tiɲɛ. N bɛ nin bere in baara. Misi dɛbɛ de bɛ ne bolo. K'a kɛ k'o gɛn. Ni ne ka misiw bɔra sɔgɔma fo ka taa fɔ ko misiw seginna so, i t'a mɛn ko misi kelen ye sira bila ka don dɔ ka foro la. Nin bere in a kelen bɛ kɛ ka misi 100 de gɛn. Hadamaden kelen kelenna bɛɛ n'a gɛn bere don. O tiɲɛ. Duga i ni ce. O tɛ foli kun bɔ. Kɛnɛ karaba. Wa man ye man mɛn si de ma labɔli kɛ. Ne ni mɔkɛ ka kunu yaala. A ye fɛn fɔ ne ye kabi Ala k'an da ma deli k'a mɛn kuma tɛ k'a ye. A ko ne ma ko diɲɛ wɛrɛ bɛ nin dugukolo in kan min tɛ an ka nin hadamadenya in ye. Awɔ ne yɛrɛ dara kuma in na dɛ. Tiɲɛ don. Zayidu. Naamu. E mɔkɛ a kɔrɔla ka ban. Wa si talen do fɛnɛ. N'i tora ka I mɔkɛ ka kumaw lamɛn ka baara kɛ n'a ye I bɛ bila fili kɔnɔna la dɛ. I ye tiɲɛ fɔ. Waati min na a y'a fɔ ne ɲɛna ne yɛrɛ tun ma d'a la. Nka a ma d'a ɲɛfɔli dɔrɔn ma koyi. A ye fɛn kɛ ka yira ne yɛrɛ la ka tila k'a dalilu di ne ma ko ne yɛrɛ k'a kɛ k'a ye. O la Bafili I b'a dɔn ne bɛ fɛ ka min kɛ wa? Ayi. Ne bɛ fɛ ka fɛn in kɛ k'a lajɛ de. Zayidu. Ko bɛɛ tɛ kɔrɔbɔ dɛ. I b'a dɔn n'i ye maa o maa mankan mɛn ko foronto ka farin a b'a ka farinya de dɔn. Dalilu kɔni ja tɛ foyi ye k'a baara k'a lajɛ kɔ. Ne ni nin kanu dala t'an ta ɲin. I tɛ kuma in fɔ mɔgɔ si ye ko ne Zayidu bɛ se nin ko in na ko walima ko n bɛ dɔ kalama a la. Zayidu. N ye n dalakan d'i ma. Baasi tɛ. N mɔkɛ k'o ma ko n kana sɔn ka dalilu in baara abada.
n'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ n kɔrɔ k'an farikolo kɔlɔsi ko sabula ni caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu bɛ ka farikolo ɲini walasa k'u ka kɛlɛw kɛ ka tila k'u ka tajuru saraw kɛ maa caman soma yɛlɛmana nka olu ma sa i bolo da n kun na a mana gɛlɛya cogo cogo i kana to i k'i bolo la o de bɛ se ka ne kisi. Mba. Akara cogo di? Bwa. Zaidu ko ne kan bolo da kunkolo de la. I b'a fɔ fɛn dɔ de ko ne ka wuli ka bɔ yen nɔ. A yɛrɛ bɛ min? A dalen no kungo kɔnɔ. Nous y a fié folle au te corode. E hakli la ibora ka Zaidu to rami kwa be yo ati nena ni le kuma na sisa jega be mina romi o ta ma ko roede anga tasu ni cɛ saba min ye nin kɛwale in kɛ ne la fo ka taa dugukolo meleke ninnu bɛ saya wele de nka a tɛ na cɛ saba wɛrɛ tɛ bɔ ninnu si kelen kelen na ka bulonda la jango k'a fɔ ka kojugu wɛrɛ kɛ Sembe minke jila ni kungolo yake abe ngwala eroni
Kolokoro como foli sumani o t'a bilalen e min bɛ fasiw dɔn e min b'an ka bulondaw dɔn e min n'u bɛ kuma Kolokoro wa ni kɔrɔ dɔ ye ne mɔdenkɛni minɛ dɛ Zayidu e mɔdenkɛ Zayidu a tɛ Sukɔrɔ bolo ne mɛnna ka ko in ɲɛɲini k'a dala teliya de man ɲi e mɔdenkɛ Zayidu a bɛ nin kura dɔ de bolo n'i ye faso caman cilen ye bi Sukɔrɔw ka dimi don n'i ye kɔngɔ donni ye baso caman kɔnɔ bi nin kɔrɔw ka dimi don nka ɲuman n bɛ min f'i ɲɛna ni kɔmɔ ye kɔmɔtigi den ta dunuya u bɛ yɛlɛma ka kɛ lahara o jɛn bɛ n den i bɛ kɔ kunna i tɛ min sɔn k'a dɔn n tilalen n ka jateminɛw la n y'a ye k'a fɔ fiɲɛ kolonba de bɛna wuli an ka dugu in ɲɛkɔrɔ cɛ n'i y'a fɔ bidenw ma ko a to n'i m'a kɔrɔ f'u ye u bɛ to gosi k'a lajɛ denmusonin dɔ de kan ka to gɛlɛya in na n se bɛ maa ta la n se bɛ n yɛrɛ ta la ba i ye kuma min fɔ nin ne ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna la sabula a ye ne da ko caman na o don o ka ne ni Zayidu to kungo kɔnɔ a ka ɲi n y'a faamuya e bɛ se ka taa ne bɛna dɔɔnin fɔ Sukɔrɔw ye ne nana dɔɔnin fɔ Sukɔrɔw ye Kamakɔrɔzu la hinɛ ne nana dɔɔnin fɔ Sukɔrɔw ye ne nana dɔɔnin fɔ Sukɔrɔw ye Kamakɔrɔzu la hinɛ Sukɔrɔw ni minnu bɛ folo filancɛ la ni minnu bɛ san ani dugu cɛ ni kɔrɔ min bɛ Zayidi la ne mɔgɔ b'a la yan sisan ne b'i deli i ka bɔ ne ni ninnu cɛ sabula u binna an kan de ka tila ka n soma yɛlɛma ye n ka musoya don galama na ka n ka hɔrɔnya tiɲɛ ka n danbe tiɲɛ n'i donna ne ni ninnu cɛ y'i sen da musoya kan ne b'i deli ka bɔ ne ni ninnu cɛ n'a b'o cogo la ne ye n sen bɔ a la karamɔgɔ Duga naamu fɛn min bɛ mɔgɔ senna teliya o de b'i dala teliya o ye tiɲɛ ye denkɛni n'i sogo ye dugamasakɛ kɔrɔ fa i ka ɲɛnamaya ye mago ɲɛ o ye tiɲɛ ka wuli ka s'i ma ne Zayidu ne tɛ fɛ ka sa
Zaidi e delila ka mɔgɔ sabali ye fɔlɔ wa? Karamɔgɔ Duga. Naamu. E b'a dɔn ne Zayidu bɛ fɛ ka min fɔ. N bɛ segin n ka ɲininkali kan. Ne Zayidu tɛ fɛ ka sa. Zaidi. Naamu. N'i tɛ fɛ ka sa. I b'i nunbara, i b'a da dugukolo la, i b'a sumu. Ale de ye cɛfarin caman dun. Ale de ye cɛw ban. Cɛnganaw. Nka Zaidi. Naamu. Sayabaliya fura min bɛ ne bolo. Walasa I ka mɛn ɲɛnamaya la. Zaidi I si ma se o tali ye fɔlɔ. Ayi. Ka d'a kan. N'i y'a ta. Ka I si to nin hakɛya la. Zaidi a b'i kɔ tigɛ. N bɛ fɛ ka min fɛ bamanankan don. A b'i kɔ tigɛ. Ka da kun jumɛn kan? I tɛ den wolo. I tɛ wolo. N'i m'a faamu I tɛ wolo la, I tɛ den wolo. Walasa I ka faamu bamanankan don. Nka I bɛ taa. Waati de bɛ ko fɔ. Wa waati de bɛ sariya tigɛ. Wa tuma de bɛ ko kɛ. Waati de bɛ ko kɛ. Wa tuma de bɛ sariya tigɛ. I b'a to dɔɔnin dɔrɔn ka se. I bɛ na. N bɛ gundo in d'i ma. Karamɔgɔ Duga. Naamu. Su tɛ ko maa ni dɔnko cɛ. O tiɲɛ. I ni ce I yɛrɛ. I ni ce. A diyara n ye. I m'a fɔ k'an ka ko to wagati bolo wa? An ka ko to waati bolo. Ne tulo bɛ min na ne ma da la ne tulo b'o la. N y'a mɛn sisan. Nka ni wolomuso fɛn fɛn ka kɛ o b'a den gɛrɛ a la. Amba, kori baasi tɛ? Ba. Naamu. A bɛ wagati jan bɔ bi. Ni ne ko n bɛ taa sugunɛ kɛ ɲɛgɛn na. Fɛn dɔ de b'i kunkolo bɔ ne musoya la. Mun b'i la? Fosi. I kɔrɔ mun na? Zayidu de ye fura dɔ di ne kan k'o la. Wa o fura tɛ ne bolo dɛ. N kɔni bɛna min f'i ye. Fo ka diɲɛ ban
ni Zaidu tɛ ni cɛ tɛ dabile. Ba, ne yɛrɛ bolo ŋ'e bɛ ka kuma juguba dɔ de fɔ ni o dɔrɔn ne bɛ Zaidu kɔnɔ. E ye musow la waraba ye. E ma kan ka danaya da muso min kan. Ne yɛrɛ ne kun kɔrɔlen tɛ. Ne kun bɛ sɔn k'i ta k'i kɛ n muso ye. E kɔrɔla wala. Ba ne bɛ taa so. Ko an b'u fo. Nana ini ko danso ini sira jantama o don cogo di nana anga tama ni baro yi nana sugo me nana sira b'i bolo Bajɛ I ka kɛnɛ kun ba tiɲɛ yɛrɛ la Bajɛ wagati laban in na ne bɛ n da n kamana ganinba de bɛ kɛ n tɛ ka sunɔgɔ wa n jɔrɔlenba de don a bi ko fɛn dɔ de bɛ ne nɔfɛ a b'a fɛ ka n sama ka don fo dugumakolo jukɔrɔla la Nji I tɛ jɔn ka kuma kelen f'i ɲɛna ci wɛrɛ bɛ kɔrɔmuso b'a la min tɛ sɛsi bɔ ye yo kalo kan dɔ de b'i da n'a sɔrɔ kelen n'u ka kojuguba dɔ de kɛ I tɛ kɔn ka wuli ka t'o ko ɲɛɲini sabula kojugu kɛla ka ko mɛn a kɔlɔlɔ wuli a nɔfɛ ko kalo ka wa min sɛbɛ la I bɛ ka n ka kuma kɛ manamanakan ye I dun tɛ sabali ni ne b'a dɔn I bɛ ta ne tɛ n ka kuma ɲɛnama foyi f'i ye nka e tɛ ne de don a ma ja ne filɛ ne bɛ sunɔgɔ ka n fa manamanamɔgɔ bilalen Mɔnde I ɲɛnafin bɛ na ne tɛ n sijɛ yira dɛ ne bɛ nɔjɛ de yira Fatade Teta Fatade Teta Sukɔrɔ su n'i y'a mɛn naji fɛn dɔ de su don mɔgɔ bankun ye I diyaɲɛ kow la walasa damari k'i I sago k'i ye sumuso 9 sukɛ 9 ɲɛguanmuso 9 ɲɛguankɛ 9 olu jɛra ka dɔn min kɛ o ma kɛ ne ɲɛna Willy
yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman foli b'o la nin ye ne tile 15 de ye ne dɔgɔkɛ ka kalifa minɛna la ni ne tun taara nin ɲɛfɔ yɔrɔ o yɔrɔ a tun ti faamu nka a ma tiɲɛ foli belebele o y'i ta ye nin tɛ foli ko ye maaya kow don n'a ma kɛ baasi ye ne bɛna sira ɲini Mba ini ce Sirantu. Sirantu. Ni muso kɔnɔ sera hakɛ dɔ ma i bɛ kungo kɔnɔ taga nɛmɛ ne furu ni kanu i ye tiɲɛ fɔ nka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ ko bugotigi kɔnɔ ɲɛ fɔlɔ ko tagama misɛnnin de ka ɲi ma o ye tiɲɛ nka ne ma min faamu dɛ nin y'a su damadɔni de ni ne ye n da a bɛ kɛ i n'a fɔ kɔnɔbara tɛ ne la kana to mɔgɔ ka nin dɛ kana to mɔgɔ si ka nin ka d'a kan sa dogolen de bɛ kɔgɔ nin ye nangama den de ye n'i kɛra sabu ye ko mɔgɔw ye nin kuma in mɛn e b'i bolo su i yɛrɛ ɲɛna awa den bɛ ka kɔrɔ a ba ye a faso la n'i ka kuma faamu ne bɛ don so kɔnɔ dɔgɔ fa faga den bɛ ɲina nka ba faga den tɛ ɲina balimala jɔna tɛ yen sinjila jɔna tɛ yen n'a dun b'o cogo la ne man ka ko kɛ diɲɛ kɔnɔ ko ne ma sara i la abada a se bɛ dali masa ye k'an bɛɛ jigi juru la kelen kelen nka an m'o si kɛ a ye ne de bɔ kunun kelen na an b'a ka saya ye saya gansan tɛ e y'o fɔ mun na mɔgɔ bɛ kɔrɔya n'i masa ye nka maa si de tɛ kɔrɔya n'i kɔrɔ ye n'a ni ɲɛɲini de ka kan an k'a ɲɛɲini ne b'i kɔ fo yɔrɔ ayi baasi tɛ n kan ka min kɛ n b'a dɔn Kolokɔrɔ Kolokɔrɔ o ye nɛgɛ ye ne Kolokɔrɔ nin tun y'a sugu jumɛn laman de i bɛ taama na i sen de kan sinon mun i si tɔ man ca e b'o ko fɔ mun fɛ ne bɛ k'o fɔ min fɛ a bɛ denkɛla kɔnɔ ko a kunkolo t'a yɔrɔ tɔ dɔn aw bɛ bɛn sunkurun kan waati min na a bɛ kɔnɔ ko mɔgɔ ɲɛkuntigi la jɔnni kelen de y'o ɲɛf'i ɲɛna n bɛna min f'i ɲɛna mɔgɔ si de m'o ɲɛfɔ n'i dalen don o la kɔni Kolokɔrɔ ne yɛrɛ nakun fanba bɛɛ ye nin de
n b'a fɛ I k'an dɛmɛ ne bɛ n da ne tɛ sunɔgɔ wa diɲɛ don o don ne bɛ ko kura de ye ɲɛ la n ma deli ka min ɲɔgɔn ye Kolokɔrɔ n dɛmɛ dɛ. A bɛ kojugukɛla kɔnɔ ko a bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ a yɛrɛ la nka kojugukɛla ni e y'a dɛmɛ dɔrɔn e yɛrɛ farala a kan kojugu la wa a ka fisa ni ya. n b'i deli jigi foyi tɛ ne la bilen ne lafiyalen foyi tɛ n farikolo la. N bɛna min f'i ye I dɛmɛ cogo foyi de tɛ ne bolo. Ayi n kɔnɔ e bɛ kan ka waleya min kɛ e t'a kɛ ni I mɔgɔya de ye o. E ka nin mɔgɔya nin y'a bannen. Awɔ. E ka mɔgɔya banna. Kolokɔrɔ e tɛ se ka ne dɛmɛ yan. K'i ka mɔgɔya banna ko k'i dɛmɛ ko ne tɛ se k'i dɛmɛ wa I ka mɔgɔya banna de. I tɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ kan bilen. Kolokɔrɔ. Wa Kolokɔrɔ tɛ se ka kojugu dɛmɛ. Sira b'i bolo. Sira b'i bolo. N'an tɛ miiri ko mɔgɔ man kan ka kojugu kɛ I mɔgɔ ɲɔgɔn na ne tun bɛ e ɲɛ da ko dɔ kan sani e ka se kɔrɔtɛ kisɛw minnu bɛ nin kɔnɔ u tun bɛ datugu e la o dan segu aw ni ko N'i ye ɲama mɛnɛ a taara berikɛnɛ tigɛ den ɲɛji mana bi dugukolo yɔrɔ min bin tɛ falen fala tɔɔrɔba dagara lakasibaga I kɛ pewu I ta juru bɛna sara mun kɛra ba diɲɛlatigɛ nɛgɛ foyi tɛ ne la bilen mun na nin y'a su 5 de ne bɛ n da ne tɛ sunɔgɔ saya yɛrɛ de bɛ ka ne ɲini nka saya bannen don ka ne ta I ɲɛ bɛ nin na wa a bɛ min nin ye fiɲɛ kolon wulilen de nka a t'i to dɛ walasa I ka lafiya fo ni jiginna ji la ne tɛ se ji la o kaba ka jigin hali ne kun ka sa hali ne kun man ka wolo ba ne t'a jɛ wai ne t'a jɛ la kojugukɛla kɔni n'ale bɛ ko ngoro de a ja ka farin kojugu kɛtɔ nka bere ɲɛ kelen a bɛ yɔrɔ bila
Zaidu. Ha? Amayewa. Ayi. Joni kmea. Mɔgɔ bɛ fugari ɲini. Segi k'a ɲini tun. Baasi t'a la. O tuguni nin bɛ nin yɔrɔ in na yan. Kɛra cogo di? N b'a la ka wele di. K'e b'a la ka wele wa jɔn fɛ? Ne dun ɲɛ tɛ mɔgɔ la yan o. E ka mun de bɛ ne ka mɔgɔ wele ta la? I tɛ da fɔlɔ i ka mun b'a la? Yafa n ma, ne de bagar'e ma. Kɔni fa tɛ ka wuli n ci la. Sora. Ji. Jamune gara. Muna sano. Ha? Bofolo. Muna sano. Sabali. Ha? Kabili wala hakile. Ne bala ka wele. Sammi ki wele de. O kele ne be ka ne yɛrɛ. O de be ka ne wele. Nji. Na. Allah. Ali ne ka sa. Kasa wa ala an ka sa. Depuis ne sera ne bɛ ka lafiya dɔɔni. Mais ale ka ne faga. Ni ne sara ne bɛ sɔrɔ k'e faga. Ayi. Nji. An b'a kɛ cogo min na. I komi e ye ne kɔrɔ ye. I bɛ fara ta i bɛ ne kunkolo ci. Ci. Ni ne ye faga e bɛ ne faga cogo di sa? I b'a to ne fɔra k'i faga. Wala ne ta ka bɔ a la. Saya ka wusa ne ma ni nin. Min bɛ ka kɛ ne la. Min bɛ ka kɛ ne la o tɛ ka kɛ la. Ne ni sunɔgɔ cɛ. Bi y'a tile 5 ye. Ne tɛ sunɔgɔ. Ne ta ka ca n'o ye. Ne ta tiɲɛna. Ala. Kasi tɛ ni fura ye. Ala an ka sa o bɛ yen. Saya ka wusa ni nin bɛɛ ye. Sabali. I tɛ ɲɛmɔgɔdiya dabila i ka faga wa? Sabali i tɛ ne faga wa? Sabali i ka faga. Sabali i ka faga. Sabali i tɛ ne faga. Sabali i tɛ faga. Ne ta tiɲɛna. Ne ba. Ne mun kɛ? Ne ka sa. N tɛ tiɲɛ fɛ. Maintenant ne filɛ. Ne filɛ. Yafa ma. Ay mun kɛ kala la sa. N tɔgɔ ci dɛ. Kasi tɛ nin ko in ɲɛ koyi. Bɔ i kana n k'i faga.
Boy kana ngifa. Apele pampi anga lafia. Sabali. Boy kita dro ngifa. Sani ne kunga pange ali ne kunga sa. Ma mure yembla tuku koloka. Ali ne kunga sa. Ali ne kunga sa. Sisan kɔni ne lafiyara. Enci e ma sa de. Sabali. Sabali. Fo ka tɛgɛ dugukolo meleke. Ne tɛ bi walimuso kan bilen. I kɛlɛ wa? A fɔ an bɛɛ. Menale. Mume. Mena. Sabali. Mun kelen de la e y'a faga. Ne bɛ yɛrɛ ɲininka. Mun kelen de la aw binna a kan. Awɔ kɛ. Subaga kɔni o ka fisa ni subaga kan fɔlɔ ye. Menale. Mena. I bɛ min? A bɛ ka bɔ min de dɛ? A bɛ min? Ne t'a dɔn. Ala kuma, Mena. E bɛ min? Mena. What? Mun kɛra? Jɔ seli ma. Ne ye mun k'i la? Kana maga n na dɛ. Ne seli ma. E ɲɛ bɛɛ jɔlen bɛ, ne bɛ se ma cogo di? Sabali ko dɔw ma sa. Mun kɛra? Jɔn de seli ma? Jɔn de seli? I jɔ fɔlɔ sa. Jɔn de seli ma? Jɔn sera ma cogo di? Jɔn de seli ma? A dabila. I t'a kɛ dɔɔni dɔɔni. A dabila. Mun kɛra? E ma ne bugɔ sisan nɔ. E ma ne bugɔ sisan. Sabali. Mun kɛra? E ma ne bugɔ. Mena, Sabali, a filɛ yen fɛ, Mena. Mena. Kana bugɔ Mena. Numu yo. Ne bɔra numuso la. Ne fa ye numu ye. Ne ba ye numu ye. Ne bangena numuso la. Wa ne na fatu numuso la. Aw kana tulonga yiri la. Yiri ye fɛnba ye. Ni tulona numu la. I tulona yiri la. I tulona nɛgɛ la. Yɛlɛma de ɲɔ kɛ dɔlɔ ye. Ni ko kɛ min fɛn ye. Ne nana si falen yiri si la bi. Yiri. Ne nana si falen si la. Yiri. Nana si falen si la. Cɔ. Sini. O tun ye ne ka ɲɔdun dan ye. Sini. O tun ye ne ka ɲɛnamaya dan ye. Sini. O tun ye ne ka fiɲɛminɛ dan ye. Sini. O tun ye ne ka farikolotigiya dan ye. Yiri bɛ se ka san 500 kɛ ɲɛnamaya la. Nka ne tɛ san 500 fɛ. Bi tɛmɛlen kɔ. San 60 farala ne si kan. Bi tɛmɛlen kɔ. San 60 farala ne si kan. Ngo. Bi tɛmɛlen kɔ. San 60 farala ne si kan. N'o ye tiɲɛ ye. Yiri ka ja. Ja.
Ni y'a cogo jumɛn na ma ye kabi dugu masaden jɛra an de b'an sen kan ten kɛrɛ fɛn dɔ bɛ k'an wele an tɛ fɛn min yɛrɛ bɔ yɔrɔ dɔn cɛ ni tɛ taa ne bɛ taa dɛ e bɛ ka yɛlɛ mun na I tɛ ka jan na e tɛ min kalama aw ni kɔrɔ ka kɛlɛ bɛɛ de ye kelen n kɔrɔ ne nana yafa delili fɛ sabu ka d'a kan balimaya bɛ sisi nka ti mɛnɛ kɛlɛ mɛnna cogo o cogo ne nana yafa delili fɛ I ka yafa ne ma balimaya la n'a kɛra cogo min n'i ta kun bɛ kɛ ten tɔ e kun bɛ taa kana to den tigiya la maa bɛ kɔrɔ n'i fa ye I bɛ kɔrɔ n'i ba ye nka maa si tɛ kɔrɔ n'i kɔrɔ ye o siratigɛ la n nana yafa delili fɛ n bolo fila bɛ n kɔ ye Bamusa makɔrɔba kan bɔra I da ni e ye miiri sɔrɔ ka taasi sɔrɔ ke e kan ka na yafa ɲini ne fɛ ke e nana yafa ɲini ne yafara bi ne yafara sini n su yafara n tile yafara wa ko tɛ n kɔnɔ wa ko t'a kɔ Comment kan kisi malo ma ni kɔrɔ nani ka diɲɛ ye I bɛ tile 40 de kɛ farikolo in na taga la aw mɔgɔ jugu sugu ninnu aw de b'an sen kɔrɔ kɛ mɔgɔ caman sumayɛlɛma k'a sɔrɔ sumayɛlɛma kuma ma se an tile bajɛ Nba ni tile ma fin somɔgɔw dun baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi ne kun nana n ka jɛgɛ nɔfɛ wallahi fo ni yafara ma kabi bi dugu jɛ la ne ye jɔ fili ka dɛsɛ jɛgɛ den kelen ne m'a sɔrɔ ne dun y'a f'i ɲɛna ko ne mago bɛ jɛgɛ la ka taa sigi n ka to kɔrɔ su in na I ye tiɲɛ fɔ nka a bɛ n'a fɔ fɛn dɔ de tɛmɛna ba in na n'o bɛ ka ba in muruti ne bɛ taa so fɔlɔ n'i ye dɔ sɔrɔ wulada in na I bɛ tɛmɛ n ka so fɛ I b'a di yan nɔ baasi tɛ mun kɛra sabali I t'a to n ka tiɲɛ dɔ f'i ye kabi e ni ne ye ɲɔgɔn dɔn ne ma foyi sɔrɔ ni dusukasi ni tɔɔrɔ tɛ ne de kan k'a fɔ kabi e ni ne ɲɛ dara ɲɔgɔn kan ne ma hɛrɛ kisɛ kelen ɲɛ la taa I ka sira fɛ an ka fara yɛrɛ de an ka ɲɔgɔn haramuya t'i ka ci la an ka taa n ka ci la awɔ baasi tɛ ne bɛ na fɔlɔ nka I hakili to I ka kuma la
Nji. Ebtami. Mune kɛra dɛ. Kana n sigi kɛrɛfɛ kanya 5 I tɛ ka naminɛ. Nji a dun kɛra cogo di? E yɛrɛ ja wuli o ma mun bɛ la? E ka mun de b'a la? Hey, n t'i ka bilakoroya la dɛ. Ne wa? E bɛ ne dɔn wa? E yɛrɛ ye jɔn ye dɛ. Nji, I t'a dɔn ne ye mɔgɔ min ye. Aw de jɛra ka ne faga. Fo ka taa dugukolo meleke. Aw cɛ 3 kelen bɛɛ bɛ saya wele k'a dili k'a sɔn a tɛ na. Hakili la e y'o dalu kɛnɛkanda sɔrɔ sɔgɔmada in na dɛ. I y'i da k'i terikɛ sabali k'o ka gabakuru ci I kunkolo kan ko k'i faga o tɛ wa? Saya tɛ na. E taamatɔ sogo bɛ buru kelen k'a ban tayi. Mi deli yafa ma. Muso ko mɔgɔ faga n b'a kasa ci aw nun na tɛ. Hajiɲɛ. Ne kelen de bɛ n ba bolo ka na kojugu kɛ na mi deli. Diɲɛ. Ne ko e bɛ mun kelen de ɲini ne nɔfɛ ne m'a f'i ye n k'i ka bɔ ne kɔ wa? E m'a fɔ ne ka b'i kɔ wa? O don na ne bɔlen e kɔ ne taara n jɔ jida la bere dɔ kɛra ka ne gosi ne yɛrɛ bolo ye ne ta banni ja ala ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ. I b'i ta de dɔn min b'a la ka kɛ ne la o tɛ ka kɛ e la. I ko mun? Ne tun b'a fɛ k'i ɲininka an bɛ fura kelen jumɛn de sɔrɔ nin ko in na dɛ. Fura de bɛ kojugu la kojugu kɔ wa? Kolokɔrɔ. O ye nɛgɛ ye. Kolokɔrɔ. Ne yɛrɛ de b'i deli. I ka ɲa ne terikɛ ma. Ka da mun kan ma teri sadon o t'i sadon ye nka ma teri malodon o ye malodon ye. Nin ne teri su 3 de a dɛsɛlen don ka sunɔgɔ. Ne terikɛ mun do de kɛ? N y'a faamu wa ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo bajɛ k'an bɛ so fo. O b'a mɛn. N cɛ kɔri baasi tɛ yen denbaya sigi b'an fɛ. A kɛ ne di? Juguman tɛ. Ba
n'i y'a ye seri fɛ yan kosɛbɛ ne dɔgɔkɛ suma yɛlɛmana nin y'a tile 15 ye n ye nikɔrɔ k'a la kosɛbɛ a n'o nikɔrɔ de bɛ taama na dugu kɔnɔ nka a bɛ komi nikɔrɔ in tɛ fɛ ka taa dɛ o b'a yira ko a ye kojugu caman kɛ koyi kosɛbɛ nka an bɛna soli min ɲininka nka soli min kɔrɔ in tɛ dɛ an bɛna soli min kura ɲininka ni min b'a la an n'o dɔn ayiwa ne ko ten an b'a kɛ ten ne bɛ sira ɲini sira jɛn b'i ye ko an bɛ somaw bɛɛ fo bɛɛ b'a mɛn k'i ɲuman se amin Sira i bɛ tɛmɛ hali i tɛ n fo tiɲɛ yɛrɛ la i t'a ɲɛ molibaliya da ye Bafi yafa ma koyi ne yɛrɛ kuma e ye o i ma dɔn a kɛra fama ye k'a kɛra fama ye de wa awɔ ne ma da la ni e ni hakili bɛ ɲɔgɔn da fɛ o e ka di ne ye he n bila b'i bolo de ko dɔw de bɛ sen na n'o ɲɛnabɔra kuma min e ni ne bɛ fɛrɛ i delila ka muso ni muso ye ɲɔgɔn fɛ mini Abogo tiɲɛ yɛrɛ la abogo waga tɛ ne aboko Mana ko tɛ mana ko tɛ e tun b'a la ka boli ne kɔ ta mun na de e yɛrɛ bɛ ka boli ne kɔ mun na heyi ne t'i ka citɔya la dɛ t'i ka bilakoroya la dɛ i filɛ ka kɛ sababu ye n panna n ka dan kunna jitɔ bilalen ne ka sira bɛ ka dan kun na dangaden filɛ ka mɔgɔ jatigi ayi sira haka bɛ fali kusama na maa b'i sigi kuma de dɔ to kunna ni ka banke wuli kuma dɔ a to n t'a to kana to a ka kɛ to yɔrɔ fila ye dɔ kɛra kolokɔrɔ o ye nɛgɛ ye ne b'a fɛ ka n diminɛ bɔ sira dɔ kɛra wa dɔ kɛra koyi n y'i ka kuma mɛn nka n ye baara min daminɛ a to n k'o laban sira dɔ kɛra wa dɔ yɛrɛ kɛra koyi kɛra tile fila ye a fili e muso ŋana ye koyi i cɛ sirin bɛɛ cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ muso sugu minnu ɲini dɛ k'u furu
we na nyona we ali bi be sabali anyado zairu nyana fimbila awuba anyana fimbari winela mina irila ekani naje awu nyai ba ne be ne nyini ngawo ni ko mina dabla wakati jume nga yano de che ibe sabali ibe dusumando nyafam ne ria fam horondala mo me zaidu kun wani zaidu kun te che o che dala ne te kife fili ibi chesi ojano ore kuno ne kuna ni lajeri fili kwambu befu ibeba ibi ba ufoi le kolokoro we nagay kolokoro ne demso de flen ni ya shuda madoy antes nogo abe sugo kunta unke fani kule be wuli kimaye akili ube toka wuli abe wuli katema yerema dongo ne baton baga nyagola fena re ni nyagoro mache edu mo fone nyena ndogo mbikumani na mbikumani ifarsugo ani dusugundi sabula ni nabe chugumi ni tabeti ne kume taketo nga eteya ngoro koreti yawa ogmani tenewa chiado ikuye kle dulu sunugo ke sunugo kuntakala jan ntara bafi ni abena chidola ni naye nyogonye naye fenfe fiye ikana ban iyame kana ban oredu ibisegata ngoro ani nyanguma baba kuri basite mba nako nyama zoro zedu ka ko ina halbiwa nya sorola kle sababi ko basan kumana solomin kruafe nga folie jontai folie fili detai muso tsirelendo muso ladam nendo chawote beba nyini nga muso sugumi nyini furula we fili na nyogona we alamo na kale ngoro demeseni lamo ko nyuma we jamana de ladon ko e hate ambe kan kan janto amara mogo la ku lamo ku ladon wala sa ku dawu yere la ko sebe ni tu yana na kunye ne be stra yimi awa ne be ta kwa mufo sira jambi wuluni namuba ne kun bɛ fɛ ka n jigi da e kan nka tile filɛ in na ne ye kɛwale min ye e la o ni jigi wara
ba men kale ye fo ka taa bɔgɔ kɛ n kulo kɔnɔ i tɛna ne nin kɛwale ɲɔgɔn wɛrɛ la tuguni mɔgɔ bɛ se k'i to i yɛrɛ ma cogo di k'i mɔgɔ ɲɔgɔn de ka fɛn ŋanamu k'a sɔrɔ ba ne ma wali fɛn ŋanamu hɔrɔnya tamasere dɔ tɛ dafasa gɛlɛya ye ne ko ni san tigɛra a tɔ bɛ to mun a tɔ bɛ to n gomi ye ayi mɔgɔya bɛ komi nsaban mɔnɔ de n'i ye dɔ tigɛ dɔ bɛ mɔnɔ kura wɛrɛ an bɛnbaw ko mɔgɔ tɛ denba ma gɔn kɛ ɲɔgɔn ye fiyewu f'i ka balo i wɔsi a b'i halala ne tun bɛ fɛ ka n ka dɔnniya bɛɛ di e de ma n'i y'a ye bonya bɛ ne ka dugu in kɔnɔ yan ne ka dɔnniya o ye sababu ko o tɛ taa tilennenya ani laadiriya n y'a faamuya ba o diyara n ye Papi, aja Bajen, kor baste. Baste alhamdulillah. Ebe kata mi? Mi kata zed. Papi, a bɛ n'a fɔ ɲuman ni sabalikɛlaw ka kojuguba dɔ de kɛ an ka dugu in kɔnɔ yan. Ka da mun kan? O kulu kan bɛ an ka dugu fan bɛɛ lajɛlen la. I ye tiɲɛ fɔ. Ninnu ye kojuguba de kɛ nin ye. Ka d'a kan n'i ye gabakurun bɔ yɔrɔ min na i se t'a dan yɔrɔ la dɛ. E ma ye zɛdu tununnen don a la. I ye tiɲɛ fɔ. Ne bɔra kolokɔrɔ fɛ yen walasa an bɛ se ka fura ɲini ka bana. Nka fura ma sɔrɔ a la dɛ. Ɲini yɔrɔ dunni o ka girin ni dunni bɛɛ ye. Ninnu ye min laɲini dɛ u y'o de lasɔrɔ. N y'a faamu. Ne bɛ sira kan. Baasi tɛ. Ala ka se min ye. Amina. Farikolo kabini an jɛra nin waati in kɔnɔna na jɛ ma tiɲɛ i ye n dɛmɛ ka n ka dimi bɔ ka mɔnɛ bɔ tile 3 bi kɔfɛ ne bɛna jɛ farikolo in ma walasa farikolotigi k'a ka farikolo sɔrɔ